la i bɛ kuma min fɔ n'i ye i bɛ kumara ka wasa parce que là il y a une confédération maintenant ça fait AES il y a déjà une confédération de l'AES au kɔrɔ ye di les 3D olu kɛra kelen ye la défense la diplomatie et le développement au kɔrɔ an ka armée u bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ au kɔrɔ ko an ka diplomatie an ka chef de an ka affaires étrangères n'an bɛ kuma à l'étranger on a une seule voix à l'échelle internationale au kɔrɔ Mali ni Burkina Niger AES kunkan kuma confédération na a bɛ jɛ ka kɛ kuma kelen kuma bɛ d'an bɛɛ ma ɲɔgɔn fɛ sabanan ye mun ye an b'an ka ɲɛtaa ɲini ɲɔgɔn fɛ i bɛ kumara ni mun kɛ ni mɔgɔ min dalen don i yɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ Burkina attaquer tugun n dalen don i yɛrɛ la ni kuma kɔfɛ parce que là on est dans une confédération maintenant fɔlɔfɔlɔ tun b'a kɛ parce que Burkina kelen tun don mais ni zen on est dans une confédération ni armée min dalen b'i yɛrɛ la k'i bɛ terroristes former et k'i to yen k'i bɛ don Burkina territoire kan tugun discours ni c'est très rassurant a b'a yɛrɛ ka fɔ de maintenant l'AES a avancé de pas en taara ɲɛfɛ on est dans une confédération ce n'est plus une question d'armée burkinabé ni ce n'est plus une frontière propre au Burkina seul c'est la frontière de l'AES fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ kɛ quand entraînement bɛ yen an ye nin kuma fɔ yan e ni i bɛ da ka s'a ma aw bɔra ne ka bureau kɔnɔ yan a hakili b'a la kalo tɛmɛnen ne ko aw ma n ko y a un camp d'entraînement en Côte d'Ivoire n ye nin kuma fɔ aw ye yan a camp d'entraînement bɛ yen officier militaire français ka mɔgɔ minnu nana u former an b'a kalama u bɛna compagnie minnu na Mali kɔnɔ an b'u dɔn a compagnie minnu bɛ arme transporter cogo min na an b'a dɔn a compagnie kɔnɔ tuma dɔw bɛ wuli ni mɔgɔ 17 de on les sait tous u ye dogo laban min kɛ anw fɛ yan u nana misigɛn de fɛ u y'u yɛrɛ kɛ bergew de ka na ka dun avec des commandos terroristes a dɔw kun logenen filɛ nin ye Sɛbɛnni kɔrɔ chef de renseignement taara u bɛɛ cɛ ça n'a pas marché nin tentative bɛ sen na maintenant ni camp d'entraînement bɛ Côte d'Ivoire anw da sera ma bureau kɔnɔ yan a bɛ yen a tɛ se ka sɔsɔ bon e bɛ se ka fɔ cogo di ko mɔgɔ ka k'i sigi k'i ni mɔgɔ fɔtɔ bɛ don tɔn kelen kɔnɔ des gens qui donnent leur pays comme base arrière aux Occidentaux, au service des terroristes pour déstabiliser les pays voisins. Donc, à Bodro, la relation séculaire entre le Burkina et la Côte d'Ivoire, quand il y a un président de Soro, mime son cas d'entraînement pour déstabiliser le Burkina Faso. Ni mouam kouye ni fo mouye. Burkina ni Côte d'Ivoire fakilim, pakilindi. C'est des pays frères. Ni sans sabayon kono, Alassane est accusé de tout. Il t'a mis fouillement, sauf est-ce que le bien, quoi Alassane m'a accusé mina. Est-ce que ni mon lait m'a pour là, ni bébé que galoyan. Et les bras accusés, ni ka mercenaire te mon fait, il ka servir d'enseignement bien, ni ka servir d'enseignement te, ka marfa balakadou, ni ka marfa balakadou. Dugu beba kalamake bakati, mais anya mukila djenatique là. Ça fait ni présent de nous mouné ki Alassane na djenatique là. Avant ni toi vous de tché. Est-ce que avant ni Alassane tché wa? Comment fera Alassane tira sosolike? Mais désormais, on est dans l'AES, c'est la configuration. Donc, on a une armée unie, on a une diplomatie unie, on a un développement commun. Ni a Korobo Billa avec guerrier Amasigimi. Ibira comment c'est trop rassurant. Ibira comment c'est tellement. C'est clair comme l'eau de roche. Après, comment il faut. Logique de. Ah, n'est pas fait. Ni quand entraînement nous Billa côté. Abe CEDEAO fo kanga sigi CEDEAO la kuma munu ba accusation mun ka ta ka CEDEAO président secret mɔgɔ tɛ CEDEAO ka bɔ dɔrɔn ka fɔ k'a bɛ ka min fɔ président ninnu ma nin ti tiɲɛ CEDEAO fɔradama n'a jamais été d'intégration économique a bɛɛ base arrière de tubabuw bɛ n'u sago kɛ k'u sago kɛ ka taa CEDEAO tɛ ka sɔn o de ma fo CEDEAO ka sɔn o de ma CEDEAO président ti dɔ terrorisme bɛ Sahel kɔnɔna la a bɛɛ ju ye CEDEAO ye yan'a ka fɔ mɔgɔ ma k'a ye na. Mais mimi ka film est-ce que mɔgɔ bɛ sɔn mɔgɔ min bɛ ka camp d'entraînement sigi ya jamana dafiri k'i ya jamana ci i bɛ sɔn ka segin o ma mɔgɔ min bɛ ka marifatigiw héberger i ka dugu la u bɛ taa tiɲɛni kɛ e ka yɔrɔ la est-ce que i bɛ sɔn i n'o tigi ka sigi organisation communauté kelen na k'a bɛ sigi a fɔ k'a bɛ taa aw ka jamana ka siniɲɛsigi kuma fɔ le terrorisme a sévi ces trois pays là le Mali le Burkina l'AES en un mot terrorisme min da AES ka man da mɔgɔ si kan. Bon, intégration économique. Intégration économique, du même c'est il n'y a pas de sécurité. Il n'y a pas de paix, il n'y a pas de stabilité. Il y a pas de économie sera fait. Combien sera alors que l'ennemi me dougou kele au cas de jamana blano qui est ka jamana déstabilisé.
Il veut dasra kuma ma koko n'olu ka nali kun tɛ fɔlɔ ka Blaise kun to yen. C'était comme ça. Burkina yɛrɛ fɛnɛ kun ye dɔ ka base arrière de. A y'a kuma fɔ. I bɛ dasra ma ko Niger fɛnɛ kun ye dɔ ka base arrière de. Mais ni yana ka fɔ k'a ye sigi a ye taa. C'est pour cela mɔgɔw bɛ Diomaye Faye la ka taa nin kuma. Kuma minnu bɛ ka fɔ ça c'est des accusations graves. A ka taa AES fait CEDEAO sommet na dɔrɔn a ka t'u ɲininka ko kuma min bɛ ka fɔ ko tiɲɛ don wa. N'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ sɔn mɔgɔ min ka tasuma bila I ka du la k'i bɛ t'i sigi n'o bɛ sigi kulu kelen kɔnɔ. Mɔgɔw bɛ ka sécurité kɛ fu de. Parce que les présidents se sentent sécurisés sɔrɔsiw b'olu da la fɛn minnu la mais et la population. CEDEAO président ma sécurité kɛ fu ye diɲɛlatigɛ la ni fɛn lankolon tɛ. Donc i bɛ kuma min fɔ logique de don mais kuma in b'a yira k'a fɔ on est désormais dans l'AES, il y a une confédération, il y a une alliance des armées, il y a une alliance de la diplomatie, il y a une alliance de la politique du développement. Maman qui est pas quelqu'un ta Burkina là, il veut faire que jamana la ma signer. Comment il y a avertissement de mais partager l'information avec la population. Mais comment une cible beta c'est Alassane Madi. Mi kuma ke kuna kana ke bi. Alassane ngana korobo. Akana ke bi. Comment il y a avertissement de mais mɔgɔ min bɛ bɔ yan ka taa Ukrainien nɔfɛ ka taa ambassade ni fɛnw dayɛlɛ ka taa Ukrainien ka mercenaires ni fɛnw cɛ ka na mais i bɛ ka jamana fa nin na mun na diɲɛ bɛ ka développer mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ to tubabuw bolo tan cogo di juste pour ton propre intérêt et avenir jumɛn bɛ nin ye avenir jumɛn bɛ nin na donc an bɛ i bɛ féliciter pour ce beau discours un discours qui fait à peu près 1 heure et quelques minutes ça vient du cœur c'est pas un discours écrit c'est pas un discours bûché c'est un discours qui vient en tête. C'est un vrai président. Il partage l'information avec son peuple. Avec un comment de fouiller. Qui est la confédération de l'AES. Désormais, on a une armée unie. Bibi na AES ta kalaje. AES ta kalaje. Ibe mune ko bi mita AES kono. Nyogon deme, nyogon sutura, nyogon na balo o be AES kono. Quand on parle d'intégration, on nyogon mine de do économie dorontew. Bi on bɛ ka jaga ɲɔgɔn terroriste kɛlɛ ni terroriste bɛ Burkina Mali bɛ taa kɛlɛ ni terroriste bɛ Mali la Burkina bɛ n'a kɛlɛ ni terroriste bɛ Niger Burkina ni Mali bɛ taa kɛlɛ o de kun ka kɛ CEDEAO ka hakilina ye o de ma se ka kɛ parce que CEDEAO impliqué no terrorisme na c'est la seule sous-région qui déstabilise l'Afrique CEDEAO de bɛ ka Afrique bɛɛ déstabiliser a kelen CEDEAO kelen parce que tu sais où c'est des présidents mal élus o président CEDEAO kɔnɔ min sigi cogo ɲana a tɛ yen a y'a dɔ fɔ a tɛ yen a présenté min sigi cogo ɲana contestation tɛ min sigi la k'a daminɛ Nigeria la ka n'a bila est-ce que b'a kalama fo Côte d'Ivoire la a présenté qu'il n'est pas mal élu. Il peut pas nous apprendre la démocratie, il peut pas nous en parler de la démocratie. Pourquoi nous démocratie va jouer des gens qui ont été installés, ils n'ont jamais été élus. Nous avons élection et donc on veut une CEDEAO des peuples et non une CEDEAO des chefs de l'État. En de CEDEAO mon fait même comment dugudu no me dugudu amina taka dala. Ni wari ka ne war na na fede stabilité be ne ouais parce que toi bobo aw fe sinon pays coaché de la guerre terrorisme terror du abi fambe donc félicitations à notre cher président Ibe ka fa ko bravo le message est bien entendu ni mo gom dal no yalla ko fe be c'est Burkina Mahamay way kana siga ni ko bana ok bon an kun b'a ye fɔlɔ la ni an ka politiciens mana na kuma u ka peuple fɛ u kun b'a lajɛ yɔrɔ min ka ɲi u b'olu fɔ mais yɔrɔ min ma ɲi u tɛ sɔn k'o fɔ i bɛ ko an kana na ɲɔgɔn nɛgɛ ko u ni Ivoire peuple ni ɲɔgɔn cɛ ko baasi foyi tɛ yen k'an bɛɛ ye kelen ko mais ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko diplomatique la ko ça va pas donc ko est ce que k'an ma militaire ya kuma fɔ ko ka diplomatie to yen wa. Tu sais désolé de le dire ala m'anw sɔn mɔgɔ kalannen de la quoi. Tu sais que an ka mɔgɔ i bɛ jigi da mɔgɔ ka Afrique kɔnɔ ko mɔgɔ kalannen don i bɛ taa sɔrɔ tubabu moteur de b'a la ka tubabu esprit de b'a la. C'est la kalan se k'a permet k'a fɔ k'a bɛ se k'a adapter au contexte actuel k'a fɔ gɛlɛya min b'a ka jamana kɔnɔ k'a bɛ se ka gɛlɛya yɛlɛma ka kɛ opportunité mɔgɔ kalannen tɛ dɔwɛrɛ koyi mɔgɔ kalannen ye mɔgɔ de mɔgɔ min bɛ gɛlɛya ta ka kɛ nɔgɔya ye a bɛ fɔ o de ma ko mɔgɔ min kalanna ka fɛn gɛlɛn ta ka kɛ nɔgɔya ma ka lafiya la na mais o de ta anw fɛ yan e bɛ diplomatie fɔ diplomatie mɔgɔ min bɛ ka marifa ta k'e faga e ko diplomatie k'i kan ta kuma o tigi fɛ nin fɔ kuma cogo dɔ ye ou bien k'o tigi bɛ aider au développement de e ma mais a y'a ta ɲɔgɔn na dɛ i bɛ ka kuma la i bɛ da sira ma a ko mɔgɔ minnu bɔ Burkina to guerre la k'i ban ka Burkina ka arme sanni ka arme bloquer ko kuma na i fana k'a bila i kun na k'i ka sanu an b'a bloquer i sigi Mali ta bɛna kɛ o on va réquisitionner toutes nos ressources ici au Mali ni ne kun ye Mali jɛ quand on a mis les sanctions Mali était sous embargo Mali kun kan ka